ko ewa tamaro ko min fora ko bunteme be raddu ke nasarauka ko isa maryama isa wolola wakati min nene wakati wote tamaru den wakati ye bunteme aka kuma ma muraja men ni yoro ni nye mu ajiya ni karama de ni te tamaru ko wakati o tamaru ju jala de eska tamaru ju jala yere tamaru be yala tamaru ju jala tamaru yoro la yala tamaru den wakati be la jola wa donc bunteme ay ba sura ka kuma anin ni te fankelena ni nye aya de ni nye tamanse ni karamata awliya de ni ala ya ke maryama yi woni tamaru dem wakati do tamaru dem wakati nyon serala hada madun kala dala tamaru ju jala ire den tola emmen ko dem bora den kenema bora odela ola donc tamaru dem wakati te lajeya ni nye karamani bonya de ni ala ya ke maryama yi ni nye qur'ana kolode donc wuli cogote ni nare iba soro cheikhul sirabun teme kuma be yoro were de ka minte ni nye no bora la ambe kuma suru manke ambe kalo minna parce que muso do ye sunna karamo do ka wojo bila tuma min muso nyenne nyininka ko arajaba su kulu mugo ba su ka mugo ba su ko ale ku kana su ko parce que karamo ko bidiya do ko sun kere lenta bolo ja sunna karamo do ka wojo bu bolo ko arajaba karo la horma kalo ye mugo min bese su minna mogo min be se nahila minna kono mogo min be se qur'ana kala minna mogo min be se jikru minna ka ke akono mbe waleli min bila sunna karamo wala ma fo abede munum be nin ko sugula jamana kono ay sira alanye akafu ala ko qur'ana kono ko yawmal qiyamah do yahmiluna awjarahum kamilatan wa awjara alladhina yudillunahum bighairi ilm ala ko yawmal qiyamah do hada made be fili banta sira ni bida sira ka ko qiyama ini yere ka junubu da falen bena ani ye mugo munun fili ka soro doni tu bolo ulu bana ikera sababu ye kulu bila fili bantiya minna nu ye fili bantiya bara ni bidiya inke ube junubu soro anyogona bedda e ka emi nyu fili awa ciden fana ko akoni mugo ye mugo wele kata fili bantiya sirama awa ako e ka junubu biye min be fili banta sira inke akwa ka junubu da falen be dama emi nya wole kata fili banta sira min bidayima aka junubu nyogona be da e fanaka donc hada maden ko janto yirela arajaba min fulen ninye la horma kalo de do parce que la horma karo ne nani de zul hijja jul qada muharram o sabatu lembe nyogona anini arajaba min ni arajaba min fulen ni la horma kalo do ni silamiya sariya jihadu bambolo ante kafiru damina ni kele ya akono ni kafir min yankele amba kele min ni kafir man kele ante kele ka akono o de Allah horma kalo yayi min minye ewa summa kere ya kadama sallima kere ya kadama jikruma kere ya kadama damana qur'ana kalanta bolo o shima sabata ya be komi kalo to ودي أتو شغل سلام بن تيمية وما صوم رجب بخصوصه فحديث كلها ضعيفة بل موضوعة شغل سلام بن تيمية أكو أرجب سون كو كأرجب كره كسون كو أكونو أكو حديثا نانالا أبي حديث ضعيف أكو بل ضعيف ترى كو أبي حديثا غلو كدلا كداتشيدنكا لا يعتمد أهل العلم على شيء منها دوني كبغو تشينش فويكا وحديث أولا وصح أن عمر بن الخطاب بن تيمية وصحرا عمر بن الخطاب كان يضرب أيدي الناس ليدعوا أيديهم في الطعام في الرجب ويقول لا تسبحوه برمضان سلسلة بن تيمية وصحبت عمر بن الخطاب بولو كو اوا تلف أرجبا tilefelala ko marube mogo bolo goshide ku ka do dumuni kono ka dumuni ke o kana su arajabala o kana arajabani sungalo compare nyona o kana arajaba ke komi sungalo kasu abu bolo goshide jako ka do dumuni kono ka dumuni ke umar bul khattab donc ni nyebonte me ka kumai sun kere la cité arajaba ma kere yani sunchiye hadisa nana sunina bengalo umaru tumbe mugo goshi uku abu bolo goshi ko kado dumunu kono ka dumunu ke ukana arajaba ke komi sungalo anana
من الإمام ابن حجر أقول لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيامه ولا في قيام ليلة مخصوصة فيه حديث صحيح يسنه للحجة من ابن حجر أقول كو أمانة لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيامه كو أمانة أرجب فسمنشالا أمانة أرجب سوم فسمنشالا ولا في قيام الليلة أمانة ka sudo kere kere arajaba kono ka kojo alaye ko kere kere ni arajaba ako hadisa shimana wala hadisa mini de labe seka kenai awa ako doni ke baga ye ale konnina minye awa وقد سبقني إلى ججمي بذلك الإمام أبو إسماعيل الحربي الحافظ أبو إسماعيل الحربي الحافظ ko oye ale ko kanin kuma fo alenye ka fo arajaba fasamantia si hadisa fasamantia sima kere kere kadi arajaba man summa dama sufen na filama dama ka kere kere nay afoy masabati minye ibn qayyim ako wa kajalika ahadithu salatu raqaib ako salli chogo mimbe arajaba kono ko salatu raqaib nuba fo ko arajaba ewas juma folo ika arakantani fula salli asalli chogo bobolo ako wakajalika hadisu salatu raqaib laylatu awwal jum'ati min rajab kulluha kajibun mughtaliqun ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako hadisa be nana ko salatu raqaib ko iko salli ko arajaba juma su folo ako abengalo kutiga kunna kadda ciden ka sallallahu alaihi wasallam ciden masifo awan balmon ambe konnan jamin ke naya me karamo la na be sun fasamanta fonnin kalola ube abe salli fasamanta fo ala ube abe sufen nafila fasamanta fo ala ube sadaqati bo ube qur'ana kala ube jikirun ayengalon tige bidiya afoi masabati ni arajaba be komi kaloto la hurma kalo do de yani kalo to bo nyona mam batola bato sima kere kere aka dama ni kalo to be kelenya ni mo min delila ikatene sumin ko ni rebe se ko so kono ikala gamsa sumi delila rebe se ko ka kono kalo tile saba sumi delila rebe se ka au ka kono me sun sitaye mo shi kana fo ko be fewu su wala asima sabata asima saha bidiya do lesirita la dina la haramu do komi kutuba be na kaka nyette mbihu kenina puru ukan ninji mugo ma folo karamugo munun ka ojo be sirikile ugoro ko min be se kan nafila minke ibe se kan nafila sum minke asabati lente de kana nafila su kere kere ani arajabai kana nafila salli dama kana addamana qur'ana kala dama kana addamana jikru dama sima sabati asima saha Sí. Bon, ko ni mɔgɔ min ni e ye kerecɛnmuso furu ni den min sɔrɔla ko e fa min ye silamɛ e b'i tɔgɔ kɛ den na ko ba in fana b'a ka kerecɛ tɔgɔ kala ko bɛ cogo di nin ye e cɛ fugariya n'i ka diina dɔnbaliya ani n'i ka diina kanu t'i la ani ni muso sɛri ma k'i mara den ye e de ta ye a tɛ daga muso ka kerecɛ don den ye silamɛ de ni fa ye silamɛ de den bɛ kɔnte silamɛ de silamɛ den de don a tɛ daga kerecɛ tɔgɔ ka ko o la nko de y'a to depuis umaru tile la a dagara silamɛ ka kerecɛ muso furu i ka yahuda muso furu mais depuis umaru tile la ko silamɛw ma silamɛ muso cayara a ye silamɛ muso furu a k'u to ye a ma haramuya de mais a ye silamɛ muso furu a k'u to ye janko dɔɔnikɛ laban minnu b'an tile la u ko sisan i ka kerecɛ muso furuli ye ka to ye ka yahuda muso furuli ye ka to o de ka ɲi parce que fanga bɛ olu de la sisan fanga tɛ silamɛw la sisan n'u i ye olu furu olu de bɛ se ka imposer ka denw mara fa tɛ se k'u mara n'u ma fa yɛrɛ tromper ka faru k'u ta la denw kɔni y'u ta ye o de y'a to dɔɔnikɛlaw k'o man ka furu sisan yɛrɛ parce que fanga bɛ olu de la diɲɛ mara bɛ olu de bolo donc n'i y'a ye dɔɔnikɛbagaw ko u furuli ka to yen k'o siralen bɛ nin ko sugu de ma cɛ jɔlen tɛ a ma ka diina faamu a ma diina kala ka faamu
a jolenta ka dina ka nyema nin ko sugu de bena donc o ye haramu de ate daga kerce muso aka a togo da ka togo ke e denna i de silama togo de kala ate daga kerce muso ka kerce togo kala o ye haramu ye silamiya sariya la wo ko min ye ka sufule ni da ye u b'a fɔ jangakata dɔ b'a nɔfɛ ne t'o jangakata dɔ mɛ kafiri baaraw dɔrɔn ala y'a konte kafiru baara de la wa ma kana salatum inda albayti illa mukaa wa tasdiya donc ala ko kafiru ka bato cogo de do silama kana kɛ bo ko almami joyoro ani safa fulo français kan ka ke jole ni mogo be se ka sujudi kinye doro nate maga nyona ni mogo be se ka sujudi kunye nuto maga nyona safa français kan ka ke wode olu baye misiri do almami be fonyo ke jama ba ko na kera chogo chogo na bebe misiri kelende kono almami banye basi tala mais anyuma nyede safa ka gere nyona sujudi hakke nate nyogo ewa nkoro ni be se ke ka sujuru ka nyema hakke mina o de kaka aw ni nyogonje bo an ya lafiya nin kuma wula nin kuma piripiri latige ku fenke nin ba ke kam min fo ko an ko mogo munun be fama dogoya u be fama na ni min bari kan ko kawarju baraw bero ko jamana kono jamana ko ka munun ba ke u fana yi sunna mogo de ko lu be sage kawarju chogodi ibe se ka ke sunna kono kawari jogo be yi lake ni ye kawarju ka tabulo ke be ke kawarju bara be sabati boloke sunna mogo be fana te sunna ka haqiqa kawo iye sunna mina yoro mi sunna munu bubulu ye sunna mina yoro la me yoro min ninna sunna bon tabulo bila ka kawarju bara taw ba fo kawarju bara bi boloke ninte manhaju sunna kono manhaju salafu ninta kono ciden ko de sallallahu alaihi wasallam ciden de ko man arada an yansi haliji sultan faliya aqujahu bi yadihi wal yaqulu bi fa in qabila minhu fajaka wa illa faqad adda alladhi alayhi ninya ciden ka de salende ciden de ko ko mugo min ni masake ni ba fe ka konnan jaki kan masake akwai kana fo kene ka bangede i kana konnan jayin fo jamala ka fo kene ka bangede akum masake minana bolo de ina kallan kolonya ikele na kele iben ne shi hani konnan jia min kaye ika kaye ikele na kele na yi ka konnan jia mina afule wonya na alhamdulillah na mi ka konnan jia mina alaye min bila ika yake atoya le ka kunkoy bon ni mogo min ni soso e tara min bari ka ibe faman nani iba borto iba lagosi kawariju bara bi bolati ubati bolo har ni bi dambe kata sunna ma kawariju bara de bi bolo mogo folo jumanye ninke joko we shira tuma mi cire nye tilalike kawariju karamogo jumaye ukam mogo folo jumaye joko we shira tuma mi cire nye tilalike jama be kunka ko cire akoy matile akon nin tirali ma ke ala kama umar ibn khattab kon to in kan nin kan jigi ka boka ni nyamuna faqide nto in ka faqa ciiden ko nin bila uya bila tato ciiden nya lajete ako yaghruju min di haja akon nin ce min fulen ninye akon nin nyugo naw be bod dia kono nin ce nyugo naw u be bod dia kono aw shebo ka sallite surunya ka sallila ka qur'ana kalante surunya ka qur'ana kalama ube bato munun ka tese ka ke ne u bolen do silamiya kono dina kono komi niye binye kala firife na nabe so ka bona ko felay ninu na nyugo naw aha joko we sara ciden ko mugo be bon ninu na nyugo naw be bok aye munke aye inkaru ke ciden de ka benyana aye nan karika ka benya de la
umaru kumba faga yere ciden ko toy donc amme min fo nonunte sunna de kono hari na tigi ye sunna mo ba dambe kata sunna ma me abake kam min ken ni nye kono ni te sunna kono ni nye kawarju de kabarai hari ni awun te se ka fo are yere ma jati ko karasa ye kawarju bara ko ni babolo parce que nyode fo karasa e bora sunna kono e bora salafiyala e ye bidiya mo karasa e kafiriye nko kadi ni doni ke baga sabatile undo boke anta yede ni karamo baw ni doni ke ko mo mi bidiya mo amba fu ye bidiya mo ni ko mo mi ye kafiri amba fu ye kafiri nu ko mo mi ye mushriki amba fu ye mushriki nu ko mo mi ye khawariju ye anyo sabele nye doni ke baga sabatile muftu ya fo karasa min fule no yobe karasa ko khawariju do amba fu ma khawariju parce que on te kiritige doni ke bago ni muftu de be kiritige ni khadiu na nyen yu ka kitabu kono ko mo ma khawariju amba fu tige khawariju mais nyamoye on te sika kiritige mo ka nye kalande unde ni ya ye khawariju bara bi bolo amba fo ni nya khawariju bara de mais ki juje ki kiti ki fo ko karasa khawariju ne de bara toye ma fo mo wore ne de bara toye kalande mbara toye o ye karamugo bawde ka bara ani muftiw hari cheikh amri madi gali yode fo tuma ma ka kalande ndo tara fo ko bakare abu jeydi ko cheikh arabi madi gali ko ye bidiya mo ay kalande ndo ya ko sobe ka ge ka bo ka majlis la akwa ka kalande umbema nkana ni nyen ka majlis la tuguni ewa na yo kuma fo ko ne ya fo akana minare galon tigelado bakara abu jeydi ne ma ke bidiya mo de ne te kiri mo ka ko ye bidiya mo sheminu nununi bombaji nunu de be kiri ke mo ka mais nete ma fuye ko bakara abu jeydi ma ka bidiya mo ya fuye itara galondana aye kalande nge akwa kanana ka majlisi la pew akwa lete kiri mo ka de akko karamo bawde be kiri ke mo ka karasa ye bidiya mo ko mi sheminu ni bombaji mais ale toye donc ambe min fo mo be mimbaru de kan nube faman nan bu portoro jo so de khawari jo barade ciden kan nyamaru kante sunna mo kan nyamaru kante e tuma mi usman ibn affan ka manka o ko usama ta bunjedi ma a ko itita kuma usmana fe ko inna ako ni nebe ta kuma usmana fe nebe o saraw madewa ne kuma na usmana fe kelena kele ne kata kuma usmana fe jamala o yi fitina do de da tugulenye nete ke o da yele bagay kata jo fama ka be nyana ko iba do yobe kuma fe ako o yi fitina da tugulende alete ko o fitina da yele bagay ne kuma na usman fe kele na kele wala doni ke ba kera chogo karamo kera chogo ni fama yisrabila chogo anya fo sarati munun fora no ba daga ya ka bo akofi aka boy no saratu madafa akera fashire chogo akera tonya kila chogo ajengena chogo na ba fe ka konnan jamin kaye ayata fe musa yere kakibare alayko musa ni haruna itiya firauna faqula lahu itiya firauna innahu taqa faqula lahu qawlan layyina alakum musa ni haruna ka ijo bedde de kono ka firauna wala akwaye ta fede min ko ale ala yere firauna ko ale ala de metuma me ala be musa ni haruna cham akwaye ta fede amma fo ka shige kare kono de bedde kono na o ka firauna ka kafira fo ka wala ako itiya ay ta fede do beta haditha do fo ko ciden ko afdalu jihadu inda allah kalimatul haqqi inda sultanin jahir ko ciden ko jihadu nyuma ikacinya kuma fo masake jengelen koro sheikh salih fawjani nyen karani na ko dogo ka della ke ni ne kayin karu ke fama ka keneka ako ciden ko chokoti inda sultanin jahir ta teke ako kalimatul haqqi inda sultanin jahir ako cinya kuma de masake jengelen koro de ama fo bedden ako akoro de beta fede ni be cinya kuma fo masake ta fo aye akabiro lay kele na kele inda de fora inda sultan me cide ma fo ijo mimbari ka ijo rezo soso la ijo ika jamala isigi ka jamala masake nane aborto e min nyire ye karamo sempulu yewo ni mo do tara aka mimbari ka kay borto akadiyewa ulu fure ka mo mina ulu ma fo ko ni mo mi nyulu taw to ma ka e wa fenke ubi mina ubi wede jujulaw munna masake nan libe daga wuye mimbari ka aw fule ka nyogon wole tribunal la aw fule ka nyogon do kasola ko parce que aye ka togofo ou be aye ka parti togofo e be mo wore tribunal la munna aw beta do ka famo ta togoma kunani
aw ma so atama munna ubeta wuluna ni mimbarika tilka qismatun diza aw yere matile o yoro law aw karamogo tafe mogo kara dukauka aw karamogo yere tafe mogo ka togofu kara dukauka munna aw beta famo taw togoma ku ka fama ya ku tanu ka fama ya ku nanu ku borto ku lebu kamo murtu kama munna uboke awan ninte daga we karamogo bake qawairiju bara de bibolo ahli sunna wal jamaa ibe sunna min kono mi bilala ibe sunna ni min kono ni sunna mo sunna mi bilanina salafu tabula ta kono e yere de ka hakilna ni ni ya ta qawariju do be qawariju bara de la Allah ganando srebe kawko anke ngaka manna anno Qur'an dara akenga kumana gollu burenya katanga anke ngaka manna cirukatai akenga bunna katanga yo Allah garaga ka humanya agarante bore bakame anke ngasiru adde honde tirni den de honde donc ninye ayira dro nini mugo minjera la yaw fara nyogon kay be nyuma yakay alebe jugman ke lay ba ke chogori kontine nyuma yala ci de nyinin karanni na bali masuru be no bolo nebe nyuma yake wulu be jugman ta kan segere me nebe no yaka wulu be gele ta kan segere nebe wulu so ben kumantia ci den ko ni ya fo chogomi ubo chogode la e ka kontine itala ebe nyuma ya ni fengo fenke kana tige ka kontine itala ni wulu ta e sarani hera nu be jugman ta kai segere kannahum yusufuhum limalla abe komi bugurinje kalama ube odella ube do bo ukai mana junubu mumbula abe komi bugurujen kalama ibake kode bo uka awa kaito o chogola fana badala be ede demuka tire nyore fo sala sala e ka continue kan nyuma na e kana tige Quoi fatura ma kuma in famu ale kelen de be fa bolo cero be musulo bo ko do ko ale fa fatura ale kelen pe fana de ba fa bolo ana ba fa ka cinye ko be ke cogodi nin foro ni cinye ko de do abe jamana minna akata karamogo fe ka cinye ko fuye ko ku shege ni cinye tabaga werete ko ka shege like ni cinye tabaga werete parce que cinye te se ka fo antenu kate katila ka ke etaye ka soro karamogo munun be mu shigi ka ko be nyafo e fa ka balmasru kana ka shigi donc aka ka kuma beke fa ka balmasru be ni tiɲɛ tabaga wɛrɛ bɛ a ka fɔ ni tiɲɛ tabaga wɛrɛ bɛ u n'a fɔ donc n'a sabatira ko i fa fatura e den kelen de ye ewa a den ye ani ba e ye cɛ ye donc ni fa tɛ a mɔkɛ tɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka don ka fara e kan e bɛ tiɲɛ bɛɛ ta i ni ba donc i ba b'a a ta de ta a kɔnɔ ni ba y'a ta a kɔnɔ a tɔ ye i ta ye nin y'a fɔ cogo min ne tɛ se ka e ta kiiri ko e kelen ta y'a bɛɛ dɛ taa fo karamogow de fa ka balima suru minnu bɛ u bɛɛ de ka sigi sɛgɛsɛgɛli ka kɛ yala den wɛrɛ bɛ ni e tɛ a fa bɛ wa a mɔkɛ bɛ wa u ka ninnu de sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ni ninnu bɛ dɔn na den wɛrɛ ma ye ni e tɛ denkɛ ni kelen bɛ i bɛ fa ka nafolo bɛɛ ta dɛ e ni ba de ta do ba ta ye hakɛ min ye n'a y'o ta a tɔ ye e ta ye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ko ewa tamaro ko min fora ko bunteme be raddu ke nasarauka ko isa maryama isa wolola wakati min nene wakati wote tamaru den wakati bunteme ka kuma ma muraja men ni yoro ni nyemu ajiya ni karama de ni te tamaro bo wakati tamaru ju jala de eska tamaru ju jala yere tamaru be yala tamaru ju jala tamaro yoro la yala tamaro den wakati be la jolawa donc bunteme ay ba sura ka kuma anin ninte fankelena ni nye aya de ni nye tamanse ni karamata awliya de ni ala yake maryama yi woni tamaro den wakati do tamaro den wakati nyon serala hada madun kala dala tamaro ju jala ire den tola emmen ko den bora den kenema bora odela ola
donc tamaru den wakati te lajeya ni nye karama ni bonya de ni ala yake maryama ni nye qur'ana kolo de donc wuli cogote ni nare iba soro cheikhul islam te me kuma be yoro were de ka minte ni nye no bora la ambe kuma suru manke ambe kalo minna parce que muso do ye sunna karamo do ka wojo bila tuma min muso nyenne nyininka ko arajaba su kulu mugo ba su ka mugo ba su ko ale ku kana su ko parce que karamo ko bidiya do ko sun kere kalen ta bolo ja sunna karamo do ka wojo bu bolo ko arajaba karo la horma karo ye mugo min bese su minna mugo min bese nahila minna kono mugo min bese qur'ana kala minna mugo min bese jikru minna ka ke akono mbe waleli min bila sunna karamo la ma fo abede munum be nin ko sugula jamana kono ay sira ala nye akafu ala ko qur'ana kono ko yawmal qiyamah do yahmiluna awjarahum kamilatan wa awjara alladhina yudillunahum bighairi ilm ala ko yawmal qiyamah do hada made be fili banta sira ni bida sira ka ko qiyama ini yere ka junubu da falembena ani ye mugo munum fili ka soro doni tu bolo ulu bana ikera sababu ye kulu bila fili bantiya minna nu ye fili bantiya bara ni bidiya inke ube junubu soro anyogona bedda e ka emi nyu fili awa chiden fana ko akoni mugo ye mugo wele kata fili bantiya sirama awa ako e ka junubu biye min be fili bantiya sira inke ako aka junubu da falembe dama emi nya wele kata fili bantiya sira mini bidiya ima aka junubu nyogona bedda e fana ka donc hada maden ko janto yirela arajaba min fulen ni la horma kalo de do parce que la horma karo ne nani de zul hijja jul qada muharram o sabatu lembe nyogona anini arajaba min ni arajaba min fulen ni la horma kalo do ni silamiya sariya jihadu bambolo ante kafiru damina ni kele ya akono ni kafir min yankele amba kele min ni kafir man kele ante kele ka akono o de Allah hurma kalo yayi me minye ewa summa kere ya kadama sallima kere ya kadama jikruma kere ya kadama damana qur'ana kalanta bolo o shima sabata ya be komi kalo to o de ato shaykhul islam ibn taymiya ko wa ma sawmu rajaba bi khususihi fa hadithu kulluha da'ifatu bal mawdu'atu shaykhul islam ibn taymiya ko ako arajaba su ko karajaba kere ka sun ko akono ako hadisa nanala abbe hadisa daifu ko bal daifu tere ko abbe hadisan galo ka dila ka daci denka la ya tamiru ahlal ilmi ala shay minha doni kibaru te shinshi foika o hadisa wala wa sahha anna umar ibn khattab buntamiya ko sahara ko umar ibn khattab kana yadribu aydayn nas ليدعوا أيديهم في التآم في الرجب ويقول لا تسبهوه برمضان شاول سلاب بن تيمية كو سبات عمر بن الخطاب بولو كو اوا تلف الرجب تلف لالا كو عمر بن مغو بولو غوشي دي كو كادو دوموني كونو كا دوموني كي او كنا سو الرجب لا او كنا الرجب ني سونغالو كومباري نيكون او كنا الرجب كي كومي سونغالو كاسو abu bolo gosi de jako karu dumuni kono ka dumuni ke umar bul khattab donc ni nyeb wonte me ka kumay sun kere la cité arajaba ma kere yani sunciye hadisa nana sunina bengalo umaru tumbe mo gosi ku abu bolo gosi ko kado dumuni kono ka dumuni ke o kana arajaba ke komi sungalo anana min limam ibn hajar akul lam yardi fi fadli shahr rajaba ولا في صيامه ولا في قيام ليلة مخصوصة فيه حديث صحيح يسنه للحجة من ابن حجر أقول كو أمانة لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيامه كو أمانة أرجب فسمنشالا أمانة أرجب سوم فسمنشالا ولا في قيام الليلة أمانة كسودو كريا أرجب كنو كوجو عليه ko kere ni arajabai ako hadisa shimana wala hadisa mini de labe seka kenai awa ako doni ke bagawu ye ale konnina minye ewa
وقد سبقني إلى ججم بذلك الإمام أبو إسماعيل الحربي الحافظ أبو إسماعيل الحربي الحافظ ko oye ale ko kanin kuma fo ale nye ka fo arajaba fasamantia si hadisa fasamantia si ma kere kere ka di arajaba ma summa dama sufen na filama dama ka kere kere anai a foi ma sabati minye ibn qayyim ko wa kajalika ahadisu salatu raqaib ako salli cogo mimbe arajaba kono ko salatu raqaib no ba fo ko arajaba ewa juma folo ika arakantan fula salli asalli cogo bobolo ako wa kajalika hadisu salatu raqaib laylatu awwal jum'ati min rajaba kulluha kajibun mughtaliqun ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako hadisa be nana ko salatu raqaib ko iko salli ko arajaba juma su folo ako abengalo kutiga kunna kadda ciden ka sallallahu alaihi wasallam ciden masifo awan balmon ambe konnan jamin ke naya me karamo la na bi sun fasamanta fonnin kalola ube abe salli fasamanta fo ala ube abe sufen nafila fasamanta fo ala ube sadaqati bo ube qur'ana kala ube jikirun ayen galon tige bidiya afoi masabati ni arajaba be komi kaloto la hurma kalo do de yani kalo to bo nyona mam batola bato sima kere aka dama ni kalo to be kalenya ni mo min delila ikatene sumin ko ni rebe se ko so kono ikala kamsa sumi delila rebe se ko ka kono kalo tile saba sumi delila rebe se ka au ka kono me sun sitaye mo shi kana fo ko be fewi su wala asima sabata asima saha bidia do lesirita la dina la haramudo komi kutuba be na kyaka nyette mbihu kenina puru ukan ninci mo ma folo karamo munun ka ojo be sirkile uboro ko min be se kan nafila minke ibe se kan nafila sum minke asabati lenta de kana nafila su kere ani arajabai kana nafila salli dama kana addamana qur'ana kala dama kana addamana jikru dama sima sabata sima saha